Bato chugola ala ko kanga da yoro mina andane doye ala yanso kan wasa ka benin wati nye ka beni bi jumay anga Sheikh Amadou Sirbe bango Amadou mi hamina na fasoy ka hamini basoy o Sheikh Amadou ala sona kanda ma anjara ka jefe gmenga chiedo tori katu tijaniya wasibani hadra lazimu ni dugaw ki yere ma si togotala Sheikh min bi ka fanya a togotala Sheikh Ahmadu Tijani min ya fanya a togotala Allahu an alakram Muhammad Mustafa togodido azumana ko dama ka ngo zigiru ya sa anga sa ala soro foy toto ko bi agumana alhamdulillah bato ka yoro dele la Sheikh Ahmadu fe aw ni ne yo shere kenenga ya angira ko batu ko yoro dele o bangira fe toli kundo nana le semaine kele ayati akara benyana ka beni jumay o do zavia do yara anya bunya ka plafo kala ka barake do ko ndama do ka ban anse la kono ka ala ka juma sini Sheikh Amadou yo ke ala yi o ko fetu ambo la faso no tamani masa amaka tama faso ko ala kira ko faso fana sewale do nanya o kumana Sheikh Amadou labada ka miriya tatu duniya na furo ko niya suro chuko do la inni mata ka to abita ki to na femme ndi taka mato ni ala na furo dima isona ka do ala ka siraka ka sabali ka jon mara ni ka sebo ni ka damajira ka suro wasu tala kama tala ka suro majige bala Sheikh Amadou ka suro chiye bala Sheikh Amadou wallahi bi saka fa Sheikh Amadou bi mi vo be kala yanima me Sheikh Amadou te chiye fo fana te chiye nga chiye tu yoro dama de bije nasir li hakki bil hakki fa fa mbe ak chiye tiya de ato amba ko obana amba fo aka chiye tiya la sabala ni ma chiye tiya ti saka gerala ni ma chiye tiya ti saka kuma fe ni ma chiye tiya ti saka kungo fay Sheikh Amadou ayi chiye tiya ka do fe mi bolo ala ni ala kirado wallahi kabni nyimni jera mbe mi la ilaha illallah muhammadur rasulullah atoko me famina ni mai ye kala o kalange ho bi ka yoro mina imo da imo foi kala fo ma ka mo sonjo godo Sheikh Amadou bi mo sonjo godo ambe ala barakada ambe zaviya kono ngamba profiter kanga jeliya do ni kuma fo munani nyuma kera mai sana ka fadu ila aka tui kono Sheikh Amadou ibi ka minganye ambasola ibi ka minganye amfasola ibi ka minganye ikasoya ibi ka minganye nanyo ngube yoro wala la Sheikh Amadou no ma anfa ali ni jena kono fe takadama ata Sheikh ka mo zongedo ati ma shibla barla na mi ka hakadimo Zabia flamundula ya onya joka ba ni fi sabillahi an yurude ba jo ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka fi sabillahi kɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan tila ka jɔ mɔgɔ si tɛ dɔrɔmɛ d'a ma
ale ko ko ayi o t'ale ka baara ye kabini an ye baara in daminɛ fo ka taa ban maa si tɛ feerekɛla la k'i ka juru banna depuis an y'a daminɛ fo ka taa ban don o don sani an bɛ jigin 2 heures 1 heure Seku bɛ ne wele ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ sara ka bɛɛ lajɛlen ka wari di hali n'a fɔ kuranna ye baarakɛla ka hakɛ fɔ cogo min na ka bɛɛ ka sara di n b'a bɛɛ ta d'a ma kabini baara ma jigin i n'a fɔ a fɔra cogo min na o kɔfɛ a bɛ tila k'an wele don dama min k'an laja k'a fɔ baara ka di ye nisɔn ka di ka tila ka cadeau d'a ma o ni don dama min ni malo bɛ k'an o de ka ca ivro bɛ yan o bɛɛ lajɛlen y'an seere n yɛrɛ ka minɛburu cɛngɛra 2 bɛ yen n'o ye Algérie ani Keyita Keyita ye taximan ye mobili t'a bolo a ko Seku ne bɛ baara la mobili t'a bolo n ye chauffeur de ye Seku dugawu ka ɲi Seku ye dugawu ka ɲi walahi a ma semaine kelen ma Keyita ye mobili sɔrɔ Algérie fana b'o cogo la Algérie n'i y'a faamu n'i y'a mɛn Algérie a ye baara kɛ Algérie a mɛnna ka san caman kɛ ale tuma fana tuma bɛ minɛburiya la a ko Seku n bɛ dugawu ɲini fɛ Seku ye dugawu ka ɲi a ma semaine kelen ma Algérie mɔgɔ y'a wele ka taa atelier ka taa bordel machine kalakala ɲumanba d'a ma Allahu akbar ale a tɛ se o la ni métier i tɛ se métier la ni baarakɛla t'i bolo a ka gɛlɛn dɛ Ala min ye Seku jira anw na an bɛ barika da n'a ye ne ko min Ala fɛ an kalandenw n'i y'a Seku nin jɔ ka d'anw ma a y'a d'an ma de an k'an k'an ka batuguyaba ye n'o tɛ zabiya belebele filɛ sanfɛ wallahi kelen bɛ dugu ma ka tila ka nin jɔ a y'a d'an ma ne bɛ min ɲini an kalandenw fɛ an kana dan yɛrɛ kun an ka denbayaw bɛ yen zabiya jɔra anw de ye a y'an ka denbayaw wele an k'u tugu n'o fana kana bato la yɔrɔ n'a danna anw dama ma n'an tɛ don min sira bɛ datugu dɛ Ala ko filɛ nin ye n'a kun ka di Ala ye bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye mais bɛɛ ma kɛ silamɛ ye dɛ a se bɛ Ala ye bɛɛ ka kɛ silamɛ ye bon n'i y'a ye bɛɛ fana ma Seku dɔn o ye Ala de ye Ala de y'o ye n'o tɛ Seku anw b'a dɔn anw b'a dɔn k'a ta ye Ala ko yɛrɛ yɛrɛ ye anw b'a dɔn k'a ta ye kira ko yɛrɛ yɛrɛ ye kabini an y'a dɔn an m'a ye foyi la n'o tɛ ne kɔni min ɲini Ala fɛ Seku Ala k'an mɛn kɔrɔ si janɛ kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma si janɛ kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma Ala min y'a jira anw na wallahi an ma nimisa la wa an tɛ nimisa la fana Ala k'an to a kɔ Ala k'an dimi a kɔ Ala k'an fa to a kɔ Ala kɛra kanu kosɔn sallallahu alaihi wa sallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار لازم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. ne Burama Siribe Seku Amadu Denkɛ ne ye Joyila ye Banugo tɔgɔ la ne bɛna kuma Banugo ka bɛɛ lajɛlen ko k'a ye yan ka bɛɛ lajɛlen fana fo o fɔlɔ ye ka tila ka dugawu kɛ yan ka bɛɛ lajɛlen ye mais Banugokaw ko k'a fɔ aw ɲɛna an bɔra Mawuludu la sisan ko k'o foli bonyamasegin kɛ bɛɛ la ani an ka kutuba la a ye anw ye Mawuludu organiser Joyila k'a cɛ ka na ɲɛfɔ an ka karamɔgɔba ye k'a ka taa an ka Mawuludu fɛn an bolo fɛte an bolo ka diinɛ lase an ye a y'a fɔ an ɲɛna ko diɲɛ dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ bɛ bɔ a la ko ne ka a bɛɛ calculer kelen kana bɔ diɲɛ jɔsi kun Niger baden bɛ yen an faw sigilen filɛ n y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a don u kulera ko wa a y'a wari de kɔnte a dira ne bolo ma Kasimu fana o seere o kɛra Zabiya in kɔnɔ ne de taara ne k'a organiser k'a k'a cogo la o nafolo bɔra a la dɛ a ka ca o fɔlɔ ye filanan mun ye tuguni Banugokaw ko k'u b'a fo kɔsa in na ne ka baba ka ci sera ne ma ko Burama dugu 10 ni kɔ n yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ nin yɔrɔ la 15 yɔrɔ ninnu k'an ka taa o yɔrɔ ji visiter k'a bɛna kɔnbɛ kɔlɔ sigi a badenw ye Ala n'a a kira kama ka taa ko ordonneau ta an taara ko ordonneau ta dɔw yɛrɛ bolo sa ko in ye san wɛrɛ ko ye a ko ordonneau talen tɛ tɛmɛ tile 15 kan koyi ne nana ni jaabi ye ka na ci fɔ n ka cɛkɔrɔba ɲɛ an b'o la pɔmɛselaw yɛrɛ taara ne nɔfɛ ko baara nana daminɛ bon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi pɔmɛ min forila a bɛ ɲini ka 7 bɔ sa mun baara banna kɛ b'a ka hali bi de donc Banugokaw ko foli kɛ an b'a Sababu kani an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an bɛ dɔ fɔ de an yɛrɛ ka nin ka mɔgɔ don bon n'a taa o taa an bɛ dɔ fɔ an kɔni b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini a kira fɛ a fana bɛ sigida min na Ala ka ani a ka sigidala mɔgɔw Ala k'u kanu don ɲɔgɔn na u kanu donlen don ɲɔgɔn na kɔrɔlen Ala k'u kanu don ɲɔgɔn na
ala ka sigi ni ala k'a jiri ala k'a sabati ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ kunnawolo ye ala k'a kɛ jiri ada burama bɔra k'a fɔ cogo min na kɔlɔn minnu selila ne yɛrɛ ta b'a la yafu ta b'a la mulu ta b'a la kasimu ta b'a la daw ta b'a la o bɛɛ kɛ ni selila sisan kɔlɔn dayɛlɛw kɔni ma kɛ fɔlɔ nka a mana kɛ cogo o cogo n'an nana kɛnɛ kan an kan ka ayiwa a ka waleɲuman o dɔ fɔ ala sago bɛɛ lajɛlen sago b'a la o kɔrɔfɔ kɔni ye nin ye ne fana bɛ jɔ o yɔrɔ la. Waalaikum salam. Anw nisɔndiyalen don Seko Amadu ko anw nisɔndiyalen don n'an ko an bɛ kuma dɔrɔn jelimuso yɛrɛ bɛ kasi tellement Sanfiya ko in diyara anw ye Sanfiya muso ko Seko Amadu ko an bɛ dugawu de k'a ye a ye fɛn min kɛ ala k'a sara a ye alijinɛ kɔnɔ a ye fɛn min k'a ɲɛ ala k'a sara a ye alijinɛ kɔnɔ muso b'anw na yan a bɛ se ka se san 3 ma bi a ye baara min kɛ yan musow ye malo ma ban dumuni ma ban hɔrɔnya kuma ma ban ka laban k'an ta k'an bila kalan na kan Sanfiya sabanan jɔlen de ye a fɔlɔ anw b'a kɔnɔ ka laban ka 2nan jɔ an bɛ yɔrɔ min na bi Jawaratiu Kamari mɔgɔ bɛ se ka taa se 10 ma an bɛ se ka se k'o kɛ hali n'anw sara bi walahi anw sigi ma taa lahara an kan k'o barika da ye hɔrɔnmuso min sɛgɛnna filamuso min sɛgɛnna o den de bɛ se ka nin kɛ barika k'a tigi nafa ko mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ a nɔfɛ k'an ko k'a sigi a ye fɛn min k'an ye Mundugula komini kɔnɔ muso fɛn o fɛn b'a la ne fɛn o fɛn sen bɛ yɛrɛ se yan n'a mana ala kɔta la f'a nana Seko Amadu nɔfɛ ani alakira Mamadu nɔfɛ k'ale bɛ k'an bɛɛ lajɛlen ka foli b'a ye k'a ye min k'an ye a bɛnnen d'an ma a tɛ se ka bonya a ma a bɛnn'an ma k'a diya an ye an b'a kɔ fɔ lahara Seko Amadu an t'a janfa diɲɛ kɔnɔ a ye fɛn min k'an ye an kɔni b'a kɔ Sanfiya muso bɛɛ lajɛlen tɛ muso ko k'u nisɔndiyalen don bi hali n'an ma dumuni kɛ bi an kɔntanna sabula an dɔw b'an ka bɔ ka k'an ka saya kɛ k'an tɛ don ni so kɔnɔ ala y'an don so kɔnɔ o ye ala ye Amadu sababu ye ko ala ka hɛrɛ k'a ye muso ko ala ka hɛrɛ k'a ye kalandenw ko ala ka hɛrɛ k'a ye ala k'a k'a n'a kabila ye ala k'a k'a n'a muso ye ala ka siriya ni kɛnɛ ala k'a d'a ma ala k'a sara kɛ alijinɛ ye a ye fɛn min kɛ a diyara an ye a ka jɛ ka dugawu k'an ye n'a ye dugawu k'an ye an fana bɛ dugawu k'a ye o ka d'an ye hali bi muso caman b'a kɔnɔ olu sɛgɛnnen don tɔɔrɔlen don k'ale bi karamɔgɔ ka dugawu k'an ye a sago ala sago أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أستحيل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله حمدا كثيرا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم تسليما كثيرا. امين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بدأ الاسلام بأمي الله سبحانه وتعالى فوق الله سبحانه وتعالى بركاته تمنيني نكوفي على في كابو شيطان جاشلين توروما شيطان مي نالي كرا فرالا كيروفين كابو الله سبحانه وتعالى كحين بلا جلينا كسبب ياك مويه كسبب ياك دانسوي كسبب ياك جويه كسبب ياك يربوني أمانين الله سبحانه وتعالى في ربي يربوني جوجو على كنانه وينه الإسلام السلام على كل على كربا كوسون صلى على رسوله ولما سيسن على توي ala min n'ale ko daminɛ wa n'ale fana ala kelen n'ale de bɛ kow laban alibaka'u lillah fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban Allah subhanahu wa ta'ala b'o de fɔ a ka kitabu ba kɔnɔ ko qul man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram a ko fɛn o fɛn n'o bɛ nin dugukolo in sanfɛ a ko bɛɛ lajɛlen na ban fɛn o fɛn n'o bɛ nin dugukolo in sanfɛ k'a bɛ panfɛnw na olu na ban minnu min fɔ olu na ban minnu min tɔgɔma sen fila kan olu bɛɛ lajɛlen na ban ako fɛn jumɛn de bɛ to yen Allah subhanahu wa ta'ala ale ɲɛda o dɔrɔn de bɛ to yen dugukolo in sanfɛ o kunna san'o dɔn cɛ mun ɲinina adamaden fɛ kira 300 ani kira 13 olu de cira ka na nin dugukolo in sanfɛ walasa mun ka kɛ ka na labɛn kɛ ka na adamadenya ladi ka bila Allah subhanahu wa ta'ala ka sira kan adamadenw an ka sabati Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ kan n'an sabatira o kan o kunna min bɛ an ye n'o ye lahara ye o bɛ nɔgɔya. Amanyine ala fɛ yɔrɔ bɛ ala ka o nɔgɔya ani silamɛma bɛɛ lajɛlen lahara hɛrɛ an bɛ taa don min o k'a sɔrɔ yɔrɔ bɛ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'o kɛ alakira ba bonya kosɔn sɔli ala mustafa o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ sɔli mɔdu mustafa kan an bɛ sɔli zamizamiyo kan an bɛ sɔli tihamiyo kan an bɛ sɔli madaniyo kan an bɛ sɔli abdulayi den kan ani aminata den n'o ye mɔdu mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallim tasliman kaseera. Ame soli caya ala kiraka sabu Allah subhanahu wa ta'ala ama ala kiran ka soli ama odoko ayo ke wajibi de ala kiran mando bela jeleka ayo ke jakusa de islamé bela jelenka mama ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kiran ka soli seli e farida yi ka cogo mina wa kira kan soli e wajibi fana ye ikan o cogo ya kelena sunwe jaguya e ika cogo mina kira kan soli fana ye jaguya e ika o cogo kelena solim silamɛya farida dura fɔra ko buniyal islamu ala khamsin ko silamɛya jɔlen do pied duuru kan o pied duuru ninnu ni olu wajibiyalen do o kunna seli fana alakira Muhammad Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam o fana ye wajibi dɔ de ye ka fara nin wajibi duuru kan alakira Muhammad Mustafa ala b'o de fɔ an ɲɛna kuranna kɔnɔ a ko alakira ma ko Muhammadu aqimu sala inna sala tanha anil fahsha'i wal munkar a ko Muhammadu seli jɔ i k'a dɔn seli bɛ kɛ sababu ye ka adamaden jogo ɲa ka bɔ kɔnkow la ka adamaden jogo ɲa ka bɔ kojuguw la a ko nin ye seli kun de ye o kunna n'o fɔra ala fana ko mɔdu mantow ma a ko ya ayyuhallazina amanu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallim o kunna akimu o nana filamuru la wa sallu fana o fana nana filamuru fana na o kunna ni seli kɛra jakusa ye ma fɛ ka mun fɔ alakiran ka sɔli fana a nana siga min na wa seli fana nana o siga kelen fana de la kuranna kɔnɔ o kunna sɔli fana alakira kan o fana ye jakusa de ye i n'a fɔ seli ye jakusa ye cogo min na alakira sallallahu alaihi wa sallama a b'a fɔ an ɲɛna
ako ni maa min selila ale Muhammadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam jumadonya fɛ ako ala n'a ka mɛlɛkɛw bi sɔli siɲɛ 70 olu b'o o de kɛ i kan maa min ye sɔli ko kelen kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam yawmil jumaa donc alakira ka sɔli a bonya sera nin ma alakira ka sɔli a daraja sera nin ma o kuna an b'a dɔn k'a fɔ de ni fɛn bɛ an bolo min bɛ adamaden dɛmɛ alikhimalu lillah dafalenya ye ala de ta ye mais fɛn min bɛ jɔn dɛmɛ ka i ka jurumu yafa fɛn min bɛ jɔn dɛmɛ ka i ka daraja bonya o de ye alakira Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ka sɔli o kuna an tɛ sɛgɛn o la wa an tɛ ɲina o fana na waatiw tɛmɛna jamana in kɔnɔ yan a kun bɛ fɔ an ɲɛna k'a fɔ de n'i ko ko la ilaha illallah k'i kana fɔ ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko n'i y'o kɛ k'i ye Muhammadu fara ala kan an b'a fɔ tigilamɔgɔw ye Muhammadu ye ala yɛrɛ de ye Muhammadu fara a yɛrɛ kan an tɛ ala sɔrɔ ni alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam alakira de y'an ka wasila ye walasa an ka se ka ala sɔrɔ ale de ye escalier ye an bɛ tɛmɛ ale de fɛ walasa an ka se ka ala sɔrɔ mais ni alakira Muhammadu Mustafa tɛ a ka da la k'a fɔ de anw tɛ ala sɔrɔ fiyewu an b'a ɲini ala fɛ yɔrɔ bi ala k'a k'a kosɔn ala ka hɛrɛ jiri an kan ala k'a k'a kosɔn yɔrɔ bi an bɛ ka boli lahara min ye an b'a ɲini ala fɛ yɔrɔ bi ala k'an ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa alakira Muhammadu Mustafa kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam an bɛ kalo min na kalo belebele don n'o ye ala subhanahu wa ta'ala a ye kalo ba 4 fɔ arba'ata hurum o kuna o ashuru hurum na kalo 4 don o kalo 4 an bɛ o kalo dɔ de la o kalo dɔ de daminɛ sa n'o ye rajabu ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min sɔlila ale Muhammadu Mustafa ka rajabu kalo la o kuna ko o tigilamɔgɔ ko ala kɛlen don ka kɔ dɔ labɛn k'a bila o tigilamɔgɔ ye ala ye kɔɲɛ dɔ labɛn k'a bila o tigilamɔgɔ ye kɔɲɛ min n'a kasa ka di a ji ka di a mini ka di a mini ti nege bɔ maa ti fɔ a la i b'a min k'a min fo ka taa fɔ ko i nimisi wasara zawiya ye fɛn ba ye silamɛya kɔnɔna la a ka misiri a ka matarafa a ka misiri a ka taa ka segin k'a kɔnɔna la a ka misiri a k'a k'aw seliyɔrɔ ye a k'a k'aw ka zikuru kɛyɔrɔ ye a k'a kɛ zawiya ye a k'a kɛ alabatoyɔrɔ ye a k'a kɛ sinjituguyɔrɔ ye a k'a kɛ denkuniyɔrɔ ye a k'a kɛ furusiriyɔrɔ ye a k'a kɛ kalanyɔrɔ ye a ye kalan k'a kɔnɔna la o de bɛ misiri jɔba o de bɛ a nimisi wasa n'a ye k'a fɔ maaw mako jɔlen don misiri la u bɛ ka baara kɛ mun kosɔn misiri in ka se ka ɲɛnɛmaya a bɛ misiri jɔba a b'a fari foni a b'a to a nimisi bɛ wasa a ka baara kɛli la silamɛw misiri n'a jɔra a jɔra ka ban selibaw b'a kɔnɔna la hadamaden tuma dɔw la i bɛ kɛ yɔrɔ la nɔgɔw bɛ kɛ a ko maaw ka sɔrɔ misiri kɔnɔna la minnu b'u mako don misiri k'a lajɛya k'a laseniya k'a jɔ k'a seniya koɲuman ka kasajɛlanw k'a kɔnɔna la alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam muso finman dɔ tun bɛ yen nɔ muso dɔ farafin don ka baara tun ye mun ye alakira ka misiri sallallahu alaihi wasallam ale de bɛ na a bɛ misiri kɔnɔna furan a bɛ ɲamaw na bɔ a kɔnɔna la a bɛ misiri kɔnɔna wusu a bɛ misiri matarafa a bɛ misiri bere bere a bɛ misiri k'a mako ye n'a ye hali kalamanin binnen misiri kɔnɔna la a bɛ taama k'a tɔmɔ a bɛ bɔ n'a ye a bɛ taa fili ɲama na kɛnɛma المرأة السوداء التي كانت تقم المساجد في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مسوي دوندو على كقولا مسونا لك فاتو بنا يا منه فاتورا فاتولي كيري سابو ترى مسوي ايوا ترى شودو كسرو على كلام ابوا كلامه على كلام صلى الله عليه وسلم على كلام كو فمنا مسوي ما اي ني نغاليكه ako muso min to ka misiri fura n'a b'a nɔgɔw cɛ ka bɔ n'a ye kɛnɛmala la muso min bɛ yɔrɔ jumɛn sisan nɔ kibaruya bɛ cogo jumɛn na sababu k'a ma ko muso in k'a fatura a ko k'a fatura ko k'a fatura a ko mun kɛra sisan nɔ o ko an taara ka taa sudo aw taa sudo an ma fɛn fɔ ɲɛna munna an ma ɲininka a la a ko a kaburu bɛ yɔrɔ jumɛn na u y'a kaburu yira alakira la sallallahu alaihi wasallam alakira de bɔra jama b'a nɔfɛ ka si muso kaburu ma ka taa jɔ muso kaburu kunna a jɔ ka su kan seli kɛ muso kaburu kunna siɲɛ filanan na tuguni sahabaw b'a kɔfɛ a ko sahabaw ma a ko inna hadhihi alqubur a ko nin kaburu minnu filɛ nin ye nin kaburu minnu filɛ nin ye a ko dibi de b'a kɔnɔna la dibi b'a kɔnɔna la
foyi tɛ se ka kaburu in kɔnɔna nɔrɔ f'an bɛ baaraw minnu kɛ muso in tun bɛ baara min kɛ baara in kɛra sababu ye ka kaburu nɔrɔ ala kɛra ka seli a kan sallallahu alaihi wasallam o kɛra sababu ye ka kaburu nɔrɔ o kuma balimaw balimamusow a denmusow an b'a ɲini aw fɛ misiri min jɔlen filɛ nin ye a ye misiri in kɛ aw mako ye a ye misiri nin kɛ aw ka baarakɛ yɔrɔ ye a ye misiri nin kɛ misiri ye a ka jɛya ka tɛmɛ aw ka sokɔnɔnaw kan a ka jɛya ka tɛmɛ aw yɛrɛ ka dukɔnɔnaw kan a y'aw mako don a la ka d'a kan ni maa maa y'i mako don misiri la ala b'a mako don i la ala kira b'a mako don i la sallallahu alaihi wasallam bawo ala kira y'a mako don muso in na ka d'a kan muso in tun kɛlen don k'a mako don ala ka so la n'o ye misiri ye o kuma o de y'a to ala kira y'i mako don a la ka taa jɔ f'a kaburu kan ka seli a kan a n'a ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam o kuma an b'a ɲini an balimamusow fɛ an b'a ɲini an balakaw fɛ a y'aw hakili to misiri in na a ye misiri ni a y'a jɛya ka seniya ka tɛmɛ a ka sokɔnɔnaw kan n'o kɛra. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله ومقداره العظيم. السلام ورحمة الله وبركاته. جماعي ربي نبي دايلا أكرني سوجاجي يربي تقولي بي نسوجالا الحمد لله مي ألفو كألا تندو كألا كرا تندو كشوما تجاني تندو كاولي جوبا بتندو كسيفانسي يرويما أمي مين تقدر أنت مين تقدر أنغا فولي بشيرفو بونا بي نسوجا مي منا أكابو فوما ni ye wele da maaw ye ni maaw nana ni ma kɛ I b'a fɔ maaw nana ne yɛrɛ m'a fɔ ma kɛ maaw ye ɲi yɔrɔ fɔ ka ɲi ta kɛ o bi ne fa maaw nana ka n bolo bɔ surtout ala ko a bɛɛ ala ko maa ye minnu nana kɛnɛ in kan silamɛw bɔra Mundugula Farada Dara Kungoja Bamakɔ Bangininta dugu o dugu bɛɛ yan ka se Jalakɔrɔbugu bɛɛ nana an ye bɛɛ maa ye yɔrɔ in na yan o kuma nisɔndiya bonyana ne ma fo ka se Senukaw ni Banankaw ni Banikɔkaw Njibalakaw ani Joyilakaw o bɛɛ bi kɛnɛ in kan o kuma na foli min fɛ ka kɛ o de ye k'a fɔ dɔrɔn ala m'a ɲini fɛ don min na Alfuseni Jakite don min na n'a ye ne tɛgɛ minɛ k'a da tɔrika tiɲɛ kan ne tun bi tɔrika la koyi n kun b'a tiɲɛ yɛrɛ la mais a tiɲɛ ye jumɛn ye fo n ka n gulon yɔrɔ sɔrɔ tonso kama ka di kojugu mais n'a ma gulon yɔrɔ sɔrɔ yiri la a tɛ kuma suli yɔrɔ sɔrɔ sulili min filɛ n'o bɛ dɛgu dɛ o bi tonso lafiyalen ne tun bɛ ka n ta kɛ yɔrɔ de ɲini n ta kɛ yɔrɔ ye jumɛn ye o de ye an ka tɔrika minɛ k'a s'a dan na a s'a dan na ye jumɛn ye fɔ saya de kan fara k'a fɔ o tuma na ninnu kɔni ta banna bi tɔrika ko la denw b'u sen da daɲɔ la ne mako kuma o la o bɛ taa min fa yirisun kɔrɔ ni maa min ye jifiɲɛ bɔ yirisunba kɔrɔ k'a bɔ dun kɔrɔ ka taa sigi sisun kɔrɔ I y'a sigi suma jɔrɔ nka sumaw majaw tɛ kelen o tuma na n bɔra n'a ye yɔrɔ min na Alfuseni Jakite de kɛra o sago ye o de ye awa
Maroc ye o de ye Cheikh Umar Tijani bɔnnaw ye o de ye Cheikh Zuber ye min bɛ golo kan bi Ala k'a n'a dɛmɛ o kuma n bɛ dugawu fɔlɔ min kɛ o de ye o ye nka filanan min bɛ da o kan n m'o dugawu don k'o sin faso ye Mali Ala ka Mali sutura an filɛ nin min na bi i yɛrɛ ɲɛ bɛ autorités la n'o ye Golomasiri tabaw ye u b'u seko bɛɛ la mais an filɛ nin min na bi an hakili sigilen bi nin baara in kɛ k'a kɛ ni jamana ka basigi de ye ni jamana ma basigi an kana an yɛrɛ nɛgɛ wallahi silamɛya tɛ se ka k'i sen nɔ fɛn min farida dɔnnen don a jɔko hakɛ dɔnnen don a wuli kuma dɔnnen don wa kɛ waati b'a la o tuma na fɛ ni jamana ma basigi e bɛ se k'o kɛ wa silamɛ ka laɲini kan ka kɛ jamana in ka basigi Mali Ala k'a basigi ka tila k'a jira diinɛmaw u ka bɛn ne bɛ nin de fɔ u ka bɛn dɛ u ka bɛn maa bɛɛ kan ka misali ta maa min ka bɛn na o de ye diinɛmaw ye an kɛra o kɛ bɔra k'a fɔ Alfuseni Jakite bɛɛ kan ka misali ta anw kan ka bɛn diinɛmaa ye maa sabalilen de ye diinɛmaa ye maa min kan ka maaw wele ka taa bɛn ma diinɛmaa ye maa min kan ka mɔgɔw wele ka taa sabali ma o tuma na jamana yɛrɛ faama jɛɲɔgɔn ye dɔnnibaa min ye o ye dɔnnibaa hakilima de ye fana fanga k'i janto o la ne fanga ye dɔnnibaa min muɲa i kɛ hakilima ye kana fɔ k'i bi fanga futinɛ bilen n'i yɛrɛ ye o tuma o man ɲi dɔnnibaa rɔ m'o kan kɛru da dɔnnibaaw ye o bɛ dɔnnibaa hakili la u kan ka fanga bonya Ala ye fɛn saba de da ka jamana gulo la awa dɔnnibaa faama ani setigi a bɛɛ lajɛlen ni dɔnnibaa kɛra sabalibaa ye ka sa hakili na ale b'a fɛn bila in bɛɛ mara a bɛ faama mara a bɛ nafolotigi mara mais dɔnnibaa hakilima de b'o kɛ o tuma m'o de fɔ Mali dɔnnibaaw ani awa minnu yɛrɛ ye bamanan dɔnni ani minnu yɛrɛ ti awa diinɛ si la nka mɛ o ma ɲɛlɛmɛ faso ko in na Mali y'an faso de ye Mali y'an siyɔrɔ ye i komi sɛw ka sulu ni sɛw bɔra u bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ dɔ bɛ kɔ tigɛ dɔ bɛ taa kulu la mais o siyɔrɔ o ye sulu kelen ye ni sulu in cira an bɛ si nkomi la dɛ malidenw siyɔrɔ ye Mali de ye o tuma bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka dugawu kɛ Mali ye Ala ka Mali dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala kira bonya kama sɔli ala nabi Xavier kelen fila fo ka taa se saba mun y'i bila o la ayiwa Xavier kelen fila fo ka se saba ma ne yɛrɛ sigiyɔrɔ la yan fɛn wɛrɛ man bila o la ne yɛrɛ de mana jɔ cogo o cogo ne nimisi tɛ ka wasa est-ce que nin Xavier ni ne y'a miiri n ko n ka villa dɔ jɔ ni nin wɛrinin ye Ala b'a fɔ ɲɛna Cheikh Umar Tijani radiyallahu anhu Xavier kura jɔ n kɔ tuguni Ala b'a fa an ye nin jɔ sɔgɔma an y'a daminɛ e ɲɛ t'a la a nana fa nin ye fo ka mɔɔw sigi kɛnɛ ma nin kan ka ne yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ne sigilen bɛ Ala ɲɛ bɛ na Ala tulo bɛ na tɛrɛ kɛnɛ min bɛ da la ne ye miiri ten n ko nin ja nin dun kan ka fara yɔrɔ in kan o tora ne sigilen kɔnɔ a farali se tɛ ɲɛ fɔlɔ nka Ala b'a dɔn n'a se dira a bɛ fara a kan o tuma fɛn min ye n bila a la o de ye Ala yɛrɛ de ka dusukun kanu ye i y'a faamu ka da la ka ban an bɛ dugukolo min kan dugukolo in tɛ to tɔgɔ dara min na Cheikh Umar Tijani min tɔgɔ filɛ ka fɔ nin ye bi nin ye nin tɔgɔba in kɛ ka nin koba in kɛ ka anw bila nin sira ɲumanba in kan k'a kɔlɔn soli k'a ji jɛ pasi ka anw kɔnɔ k'an da k'a ji mini dama ye n'anw ye filen ta o ji mini fɛ n'an ma se k'o min o tuma o y'anw yɛrɛ nɔ ye a ye to an k'a ji min n'o ye tɔrika Tijaniya ye o de ye n bila a jɔli la awɔ ayiwa baasi t'o la a y'a bolo jan n bɛ dugawu ta silamɛw ye k'a ta jamana fana ye ani bi nisɔndiya hakɛ min maana silamɛ hakɛ min selila nin Xavier in kɔnɔ bi n bɛ dugawu ta Ala k'a k'o kama yarabi jamana in k'a jɔ Ala k'a k'o kama ka jamana in basigi ka don jamana in ni juguw cɛ ka don a n'a janfabaw cɛ sɔli ala nabi الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحوله حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر لهدي بالحق ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو
Baraya nin bɛɛ gundo dɔ de kofɔ o gundow la belebele dɔ ye bɛnɛfunti ye baramuso y'o de dɔn ka bɛnɛfunti mugu bɔ k'a tɛntɛn k'a saniya k'a lasago ka ɲa forokoni kɔnɔ k'a di aw ma walasa aw ka lafiya wa o bɛɛ n'a ta a sɔngɔ man ca yɛrɛ dɔrɔmɛ 5 dɔrɔn wa bɛnɛfunti bɛ kɛ aw ka minfɛn caman de la thé Lipton wa infection misɛnninw kama i bɛ se k'a kɛ ji wolokɔlenni yɛrɛ la ka to k'a min baramuso bɛnɛfunti ka ɲi yɛrɛ dimi ma a bɛ infection furakɛ wa hali n'i y'a dɔɔni kɛ i ɲin wo la ni ɲin b'i dimi a b'a dimi mada baraya yɛrɛ ko ko saniya ani suma duman baramuso bɛnɛfunti suma de ka di ka fara a nafaw kan tuma dɔ la i gɛrɛtɔla kɔkɛ la i b'a sɔrɔ i da kasa man di i ka baramuso bɛnɛfunti dɔɔni dɔrɔn k'i da a b'a kasa tigɛ pewu wa aw kana ni gundo in to aw yɛrɛ kelen na a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko baramuso ka bɛnɛfunti mugu bɔra sefawari dɔrɔmɛ 5 dɔrɔn a lasagoni ko ɲumani a foroko kɔnɔ a bɛ fan bɛɛ ladala sugu ladala butigiw baramuso butigi baramuso sugu o n'an ka plateforme bɛɛ lajɛlen kan baramuso i ta i ka kow ye